sherifi ke dunga kulware ninya dunga kulware banina kafle kulware madani wolode ni dunga kulware أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل بئست لأتمم مكارم الأخلاق أمبالا تنوكا أبركدا مسامين يافو أني أكاكما كان سنمون كنون كفو على كرا كرا كهيني ka ɲɛsin diɲɛ a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen ma ka sali kira kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen kiraba min b'a fɔ an ye a ka kumakan sanumanw kɔnɔ fɔ ale cira ka na juguba minnu tɛmɛna ne ka na u dafa ka kɛ ni o ye ala sɔnna ma jogo karamɔgɔkɛ n'o ye an fana karamɔgɔ a seyidi sherifu usman madan haidara baya karamɔgɔ nin ye ale de ye Côte d'Ivoire ka kɛ ni jamiyatul ansardin bolofaraba min bɛ Côte d'Ivoire u ka laɲini ye ka mawuluduba labɛn Côte d'Ivoire ala sɔnna ma a kɛra ka bɛn fɛn min ye juillet kalo ale tile 25 ma san 2025 Côte d'Ivoire Félix Houphouët-Boigny kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya minnu na ala sɔnna ma diɲɛma bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na jamana 7 ka fara Côte d'Ivoire kan olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni kana ni mawuluduba in ɲɛnamaya ala sɔnna ma mawuludin a denfaya kun dɔnlen bɛ an ka karamɔgɔba min ma o de ye an karamɔgɔ Sheikh Laji Njayi ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a fana kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se fɛn min ye an ka Mali a conseil min bɛ Côte d'Ivoire o fana kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ani an ka mɔgɔbaw caman minnu bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na Côte d'Ivoire a karamɔgɔlakaw olu fana ma to kɔ a bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a ma dɔnniya k'a fɔ kɛnɛ a baara kunfɔlɔ bɛ daminɛ ni an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ den a seyidi sherif ahmad tijan haidara ale selen ko kɛnɛ kɔnɔ o kɛra nisɔndiya kunba ye yan'a ka kuma ta groupement jeunesse ka taa se commission min ye mawuludu in baara labɛn olu bɛ kuma ta dakuruɲɛ 2 minnu sɔrɔ olu la yanni sherif ahmad tijan haidara ka kuma ta an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Dirige-nous sur le droit chemin, sur le chemin de ceux qui ta colère fait bien faire, et non pas sur le chemin de ceux qui ont provoqué ta colère, et non les égarer. Paix et salut d'Allah sur le messager d'Allah, Mohammed et sa famille purifiée, et ainsi qu'à tous les messagers d'Allah jusqu'au jour de la résurrection. Au nom du comité d'organisation, dont je suis le président, je voudrais demander à Blair. Mais avant lui, il y a son fils aîné, Assad Chérif Ahmed Tidiane Haidara, qui est là, avec sa délégation. Je leur venir en Côte d'Ivoire, soit une bénédiction pour la Côte d'Ivoire et pour tous les Ivoiriens. Amna Nini, je m'appelle Guinée fait, Anna Herala, Alaka Herakana Obey, Côte d'Ivoire et Akramona, Dion Bessila, Watin Konana, Alako, Barka et Kanyeshi Kolmarma. Ake bɛni kɛlɛ ka se ka jamana de ma dugu minnu bɛ farafinna tile fan fɛ ala ka dugu bɛɛ lajɛlen wuli bɛɛ nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ sigi hɛrɛ la kabini sɔgɔma senkaji ma tɛ mɔgɔw bɛ yan nɔ an ye cogo bɛɛ kɛ pour que mɔgɔw ka lafiya bɛɛ komi an bɛɛ se ka lafiya mɔgɔw ye dugu minnu sɔrɔ n'o ma k'an semako ye an b'a ɲini mɔgɔw kan u ka yafa an ma mɔgɔw ni sɛgɛnna ala kama ni sɛgɛn ko la ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala ka barika da an ka sɔrɔtaw la ala ka barika da an siw la ala ka n'aw wasa ala ka n'an karamɔgɔ wasa. بسم الله ومن الله وما النصر إلا من عند الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أم بألفه كألا وليما دون كألا بركدا أم بالسلي دانفع نفس منطقة دودي على كرب محمد صلى الله عليه وسلم أنا سودنجو أنا كصحابه أنا ما هو ما يسندا ولسندا نوع يومنا فوق تاسي القيامة جودما يا رب إننا ولكاني وجمع بسلمنا الحمد لله رب العالمين أما غفولي دامنا أنك
karamogoni anga Sherif Kela Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale diba ambulu koroya ambe na ba bela jelen fo ka bela jelen wali nyumando Ansar Côte d'Ivoire ambu fo Ansar national international ambu bela jelen fo kani laben chogo nyumana ambe foli kerengere ka di Côte d'Ivoire almamu ka damne kozim nyemala ka sia karamogo bela jelema kerengere ni ala uye bunya bani kumbel ko nyuma ani karama uyo minta ka anga Sherif ke segere ambu fola ko wali nyumando la ko barka dawla uye kileya ani ben ani karama uyo minta ka anga Sherif ke segere zeina akan nalila akumbe chogo nyumana katabo ala ani aya sembarka manta katabo ula okma alhamdulillah jenesi togola anni sojara ola ansi wara ola sabula mao mani maeka biki fa bunya otigila ma bunya de beta yoro okma ambu fola ko wale nyumando la ko barka dawla kana ba bela jelenfo ka bela jelen wale nyumando ka foli kerengere ka di anga Sherif kerema Sayyid Sherif Usman Madana Haidara alemi sababu nyuma ni bela jelen kan jamakun samanga bela jelen fara nyogonka ma million joli ka ke sababu ya kulu don uku ngolo datugo uka jenaya ka toy uka galuntiga ka toy uka dana ya udafa a uka ngafo uka ngawali nyumando uka ngabarkada okma akera sababu nyuma bi malila malien islame bela jelen dona dakelen ka bo dakelen tabolo kotala ayre willa kata do tabolo bela jelen ka wala sa mauka sika do dakelen fe ka bo dakelen man des leaders spirituels musulmans du Mali o chifi ton bela jelen ka folido délégation ba willa Cheikh Mama Famanta ale de délégation ale de ya nyema bay kuma ko ka foli ke bela jele ka wali nyuma do ke bela jele mauminu kera sababu ya ka groupement jeunesse déplacé kan naya no bolola waruwe bolola herowe ame foli ke wiye ka wali nyuma do ke wiye ya bo na folo mina ala ka jidi ala ko ke ala kirana so dungo kama salli ala muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wala duniya ka fo ni wati ni la an karamogo ni an karamogo de a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ fila min lase yanni karamɔgɔ ka kɛnɛ sɔrɔ an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته إدرا قصدك يا علفو وكاكا على بركة كيف كشي أن النعمة قونيني على في أقوك على كربك أن محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن كرسو من السنو أن كرجع يغنيمو أن مغنيمو منهم فرلو كان يوم جاي فوق تاسجي ولي ما بني على في على كنني أو بلد جنينولا آمين أتمنى كوكا بوي كبفوني كنينكو ويلمني الإسلام يكا فوليكان سلوماي ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan amin ala sɔn ala k'an n'a hamu dilan amin ala k'an sago d'a ma amin labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya ye amin kɔrɔta wasa ala ta don ala k'o di an n'aw ma amin an ka jamana ninnu hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a d'u kɔnɔ amin dekun minnu bɛ o kɔnɔ a wilibaga ye ala ye yarabi ala k'a wuli amin ala k'o k'a ka alaya kama amin ni ala kira hɔrɔma ye amin sɔlila muhammadin wa alihi wasalim ajra alhamdulillah an bi kɛnɛ min kan ne de ye kɛnɛw la belebeleba ye ne de ka bɔ ni kɛnɛw bɛɛ lajɛlen ye ne o de wele ko ala ko kɛnɛ ala kira ko kɛnɛ jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na
كرمي نايا كحرمتا كبويتا على كرباي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم عليك بنجلي وعلى فو وعلى بركة كوت ديفوار أبيجان كونو جمعية أنصار الدين الإسلام مكليني سيدي الشريف عثمان مدان حيدري أكنا كفرأوكا خلين دنبا كان ينمايا نقولي مولد النبوي الشريف دبا يراني لنغا أتما مولو يدو جمعي أمبي ينغاني كلا جابي ودو بي مولودي الله أكبر دوم بي وي مولودي مولودي يموي المولود عرب كان كورجيلا وي بانجلي بانجلي نوي على كرايري الله أكبر أجرا المولد بانجلي على كرا بانجيرا سلامي سلامي ادم الدين وي دوم بي واتي بي الله أكبر nga adido jema ode arabila awali kle tarif lay الرواية لا صنجامة كلا سلسركا أو نجا كذا من عربي الأول كلتن فلالا كتاسي فو عربي الأول كلتن فلا ورما يدو دونسور على مولود سيدي الشريف عثمان مدان حيدرة أي كنسرة من الفرد الله من الصمد الله من القهار الله من الوهاب الله من الرزاق الله من المهي الله من المميت الله من المعز الله من المذل الله من الواحد الله من الماجد الله واحد الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أجرا bolo duniya k'a fɔ sherifa matijan haidara ale dontola kuma yɛrɛ kɔnɔ o bɛnna ni cɛkɔrɔba ɲuman natɔla ye kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye an ka mali haut conseil islamique ɲɛmaaba a silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyidi sherif usman madan haidara donna kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ a kɛra wasaba ye i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la cogoya minnu na sewa ani nisɔndiya nin cɛkɔrɔba ɲuman yeli la cɛkɔrɔba min n'ale ye diɲɛma fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cɛkɔrɔba min bɛ ka duguw kala ɲɔgɔn na ka jamanaw kala ɲɔgɔn na ka silamɛw kala ɲɔgɔn na ale yeli Côte d'Ivoire Abidjan Félix Houphouët-Boigny kɔnɔna na o kɛra wasaba ye aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la kɛnɛmana ni kɔkana a bɛɛ lajɛlen ye jama ye min sababu ɲuman ye ale ye ale mana yɔrɔ o yɔrɔ ta a yɔrɔ bɛ dɔgɔya a kɛlen kɔ ka sigiyɔrɔ lasɔrɔ tumana min na maaba weleli minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu bɛ sɔrɔ ka kuma ta dakuruɲɛ fila min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Eyi ba janfa ma o janfa de bi hɔrɔnya tiɲɛ Côte d'Ivoire ko i bisimila Côte d'Ivoire cɛw k'i bisimila a musow k'i bisimila k'i nana i ka so i bɔra i ka so i nana i ka so Haidara parrain ko k'i bisimila Njayi Jata Denfa Kunandi ko k'i bisimila Njayi Jata e bɔra Mali la i nana Mali la Côte d'Ivoire ni Mali an bɛɛ de bɛ fa kelen ni ba kelen sɔma tigɛ ka bɔ bien na namu Moro Jabate walo dafaraw Côte d'Ivoire dugukolo ka jeli an y'a bɛɛ to kiramandonya na jeliw de fa kelen ba kelen n'an jɔra ni kɛnɛ ninnu kan an jɔra an faw jɔyɔrɔ la n'an jɔra ni kɛnɛ in kan an jɔra an badenkɛ jɔyɔrɔ la n'o ye jeli Alimami Kɔnɛ ye Basidanga jala kelen kɔlɔ t'i tɔ kɔlɔ jala min tɛ se ka maa kelen siri nka jala diɲɛ bɛɛ lamini Busuru Wali Samakarafe Doma Kamanagan
karangali jugu jatigɛ n'a sɔrɔ alakira Mahamadu cira diɲɛ bɛɛ ma sirifukɛ min fana cira diɲɛ bɛɛ ma alakira nɔnabila Ased Sherif Usman Madan Baya Haidara n'a ɲamakalaw na ka kuma ti janya an bɛ turu di mɔgɔw ma hakɛto bɛ kuma na sallallahu Muhammadu. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka cɔnba ma ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka serifu cɛ ma k'a ɲini a fɛ Sheikh Ayima le ko ten k'a ye sabali ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Côte d'Ivoire ye parce que an k'a lɔ n'a ye dugawu kɛ dugawu bɛ minɛ an b'a dali Ala fɛ a bɛna dugawu min kɛ min kɛla ka kɔrɔ min yɛrɛ bɛna kɛ bi min yɛrɛ bɛna kɛ sini k'Ala kɛ ka dugawu nugu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala m'o kɛla ye ayiwa an balima silamɛw a ko k'a ɲini silamɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnye ma Sheikh Usman Madan Haidara ko k'a ɲini a fɛ a ye dugawu kɛ silamɛw ta bɛn na Côte d'Ivoire kɔnɔ silamɛw ta bɛn na dunuya kɔnɔ ko k'o dugawu kɛ k'a ɲini silamɛw fɛ an bɛ yɔrɔ min na nin yan de tɔgɔ ye ko Stade Félix Houphouët-Boigny ko caman kɛla yan alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barika la a siɲɛ filanan nin ye n ta miiriya la ni Sheikh Sherif Madan Haidara a bɛna ka na kalan kɛ anw fɛ yan Côte d'Ivoire kɔnɔ ka dugawu kɛ Féliciya la an b'a dali Ala fɛ a bɛna dugawu min kɛ Ala m'a minɛ na maa bɛ dugawu min ɲini Sherif Madan Haidara fɛ an bɛ yɔrɔ min na fangandanya kɛlen bɛ k'an labɔ an b'a dali Ala fɛ Ala miliyɔn dɔgɔyala Ala na ni miliyari camanba ye ka miliyari d'a ma Ala m'o kɛla an ye a y'a fɔ Serifu cɛ ɲɛna a ye dugawu kɛ an ya miliyari ta sɔrɔ la ka miliyari buwan kan Ala m'o kɛla an ye ka miliyari buwan kan Ala m'o kɛla an ye ka miliyari camanba buwan kan Ala m'o kɛla an ye Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli ala Muhammadin fil akhirin wa salli ala Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala Muhammadin fil mursalin Allahumma salli ala Muhammadin fil malaa'ikati inna salata ala nabiyyi Muhammadin fi anajatu lekole ambode muslimi fi aramatu lekole ambode muslimi wasali ilahi ma salami ala nabi takunu lana fawza wa sa'ada Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal akibatu lil muttaqin. Aywa ame fordi ambarman be la jerman keneka. Nemi be komana Sheikh Bamba Samsu Zaman, vice-président national de Maghreb en Côte d'Ivoire. Aywa me komana bi wuladayna anga président ba de Tora. Miye Cheikhul Majalisi Mufti Abdurrahman Sogodogo a tɔgɔra ka baliman bɛɛ lajɛlen fo ka Côte d'Ivoire sɔlɔma bɛɛ lajɛlen fo an baliman ye Sherif Usman Madan Haidara a ka na jamana in kɔnɔ a diyara Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ye donc président tɔgɔra ko ka alimami bɛɛ lajɛlen fo alimamu wulila k'i jɔ k'an baliman ye an ka karamɔgɔcɛ kunbɛn kuma ɲuman na a show bɛɛ lajɛlen sabu n'an ko an bɛ show bɛɛ lajɛlen tɔn wele yɔrɔ in na a bɛna kɛ baara ye donc en général Cheikhul Majalisi ko ka bɛɛ lajɛlen fo ani vice président min ye Basam ka vice président ye Layinya ye ale bɛ nin kɛnɛ ka cérémonie yɛrɛ ka parrain o de Layinya ye ale Layinya ye ale yɛrɛ bɛ Majlisu ka vice président sabanan ye
donc nin b'a yira na k'a fɔ nin ye majlisu yɛrɛ ka ko ye sheikhul majalisi nin ye a ka ko ye donc ka dunda bɛɛ lajɛlen fo maa o maa de n'a nana an ka serifukɛ ka ko la ayiwa sheikhul majalisi ko ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrikɛri ɲama k'an ka gouvernement fo an ka président ba min ye Alassane Dramane Ouattara k'a fo k'a ko ɲuman dɔn a ka soutien na an ka serifukɛ la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen ko ɲuman dɔn ayiwa sheikhul majalisi o kɛrikɛri ɲama an bɛ serifukɛ fo serifukɛ juman mu a Seydi Serif Ousmane Madad Haidara kɛ ba ɲɔgɔn tan i baden ko k'i fo k'i ko ɲuman dɔn min ye sheikhul majalisi ye ani tɔnden bɛɛ lajɛlen ko an nisɔndiyara jama bonyala k'a ɲini Alahu Taala fɛ sheikhul majalisi tɔgɔ la a y'a ya inshallah sitigiya la nin kɛra terrain kɔnɔ san wɛrɛ ni Alahu Taala ka san wɛrɛ d'a ma sitigiya la o b'a fɛ ka a Seydi Serif Ousmane Madani Haidara a reçoit Mbipele a tɛ kɛ Féliciya kɔnɔ bilen o ye sheikhul majalisi yɛrɛ ka déchet ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. N'an bɔra yen an b'an ka jamana faamaw fo ka taa président la ka taa bila gouvernement na ka taa bila a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen na ni an bɔra yen an bɛ an karamɔgɔ fo a Seydi Serif Ousmane Madani Haidara karamɔgɔ an b'i fo k'i barikada k'i waliman dɔn tumana min na i ye laseli kɛ ni Ala ka jɔn ye i lamɛn ka Ala ka sira sanuman ta an b'i fo o bonya na an b'i fo o kɔnɔngoya la an b'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ aw ye sijan barikama Ala ka di bɛɛ lajɛlen ma Ala ka kɛnɛya di Ala ka labanko ɲumanya di n'an bɔra yen an bɛ an ka karamɔgɔw fo min ye kozi min ye ani kodisi ye an'an ka imamu an'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an b'o bɛɛ fo k'o barikada u ka bonya na bonya min n'u y'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'an bɔra yen an bɛ karamɔgɔ kanubagaw fo k'o barikada u ka bonya na ka ansariw fo ka daminɛ sous section na ka na section na ka na fédération na an b'a bɛɛ fo k'a barikada a ka cɛsiri la cɛsiri min ni a y'a yira an na karamɔgɔ kan na an bɛ an ka délégation fo karamɔgɔ yɛrɛ ka délégation ba an b'o fo o kɔfɛ Burkina délégation an b'o fo Mali délégation ba an b'o fo Sénégal délégation an b'o fo o nana fara an kan nin baara sanuman na an b'a fo a ka ŋaniya ɲumanya la n'an bɔra yen an bɛ nabaga bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ ye kɛnɛ nin sɔrɔ ka na fara karamɔgɔ kan ka nin kɛnɛba nin ɲɛnamaya an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada karamɔgɔ bɛna dugawu mun kɛ an ye an b'a ɲini Ala fɛ dugawu ninnu Ala ka jaabi karamɔgɔ bɛna dugawu mun kɛ an ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jaabi an yɛrɛw fana bɛna dugawu mun kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jaabi Ala ka nin sigi caya an bolo Ala ka sijan barikaman di an ma an nana hɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen sigi hɛrɛ la ka dɛmɛbagaw bɛɛ fo ka sécuritéw fo ka organisation fo ka vigiliw fo mɔgɔ mɔgɔ ye an dɛmɛ nin baara in na an b'o bɛɛ fo o kɔfɛ an bɛ parrain fo ka barikada a ka karamɔgɔ kan na ka marraine fo ka barikada a ka karamɔgɔ kan na n'an bɔra yen an ka o patron yɛrɛ an b'a fo ka barikada tumana min na a sɔnna k'a kun don an ka bonya kɔrɔ min ye mawudu bonya ye donc an b'an bila yen an b'a fɔ salamu aleykum warahmatulahi ta'ala wa barakatu. Ala kɛra bange ni nisɔndiya kɛnɛ ye an b'Ala fo k'Ala barika la Ala min bi yira an na salon an karamɔgɔ y'a kɛ n'an ye yan ɲinan Ala sɔnna a y'a kɛ n'an ye ɲinan fana san caman b'Ala bolo Ala k'a yira an na an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yan bi an bɛ kɛnɛ min kan a dogon tɛ mɔgɔ sira an bɛ silamɛya kɛnɛ de kan an bɛ Ala barikala kɛnɛ de kan an bɛ Ala waleɲumandɔn kɛnɛ de kan an karamɔgɔ foli kɔfɛ an bɛ Côte d'Ivoire karamɔgɔ bɛɛ fo a lɔnnikɛbaga bɛɛ an bɛ Côte d'Ivoire gouvernement fo a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka président fo El Hadj Alassane Dramane Ouattara ka fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo bi an bɛ kɛnɛ min kan yan bi wasa kɛnɛ lo bonya kɛnɛ lo an b'an karamɔgɔ fo a ka wulikalo n'a ka cɛsiri la
silamɛya baara la kabini an sen donna Côte d'Ivoire yan karamɔgɔ ko frontière tɛ silamɛya ra anw sɔnn'a ma Ivoiriyɛnw y'a yira an na k'a fɔ frontière tɛ silamɛya ra silamɛ bɛɛ ye ba kelen fa kelen kabini an donna Côte d'Ivoire yan taabolo bɛɛ wulila ka lɔ silamɛ bɛɛ wulila ka lɔ vraiment a kɛra nisɔndiya ye jamanatigiw wulila dugutigiw wulila bɛɛ wulila k'a k'a yɛrɛ ka ko ye an b'a deli Ala fɛ karamɔgɔ bɛna dugawu min kɛ Côte d'Ivoire yan Ala k'a minɛ a bɛna dugawu min kɛ diɲɛ bɛɛ ye Ala k'a minɛ an b'a deli Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o di karamɔgɔ n'a bɔnnaw ma an b'an ka bureau national fo El Hadj Adama Sanogo président a n'a ka bureau bɛɛ lajɛlen k'an ka président national fo Mali El Hadj Modibo Diallo ale b'an fɛ yan ka Kinshasa président fo ale b'an fɛ yan Mustafa Sila an bɛ Sénégal président fo ale fana bɛ an fɛ yan nka silamɛw an bɛ a yira la k'a fɔ jamana minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi o bɛnna jamana 7 ma Sénégal bi yan Burkina Faso bi yan Mali bi yan Congo Kinshasa bi yan France bi yan Angleterre bi yan ani Faransi ka fara Côte d'Ivoire yɛrɛ kan jamana 8 ora an b'a deli Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la baara minnu bɛna kɛ Ala ka kɛ an karamɔgɔ sago ye Ala ka kɛ silamɛw sago ye Côte d'Ivoire Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ Côte d'Ivoire Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ Mali Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ Burkina Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ Niger Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ an b'a deli Ala fɛ jamana ninnu Ala ka bɛn sabati a bɛɛ kɔnɔ Ala ka bɛn sabati diɲɛ bɛɛ kɔnɔ Ala ka ɲɔgɔn kanu sabati diɲɛ bɛɛ kɔnɔ degun bɛ diɲɛ kɔnɔ an b'a deli Ala fɛ Ala ka wuli degun bɛ diɲɛ kɔnɔ an b'a deli Ala fɛ Ala ka wuli an karamɔgɔ jamanaw ko n'an sera yan ko an ka ɲini fɛ i ka dugawu kɛ i kana ɲina i ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka bɔdaw d'an ma sɔli ala rasulul karim mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salam ala rasulillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin ami Ala tanu ka barika da ka tila ka wale ɲuman dɔn Ala min sɔnna ka kɛnɛba in don anw garijɛgɛ la an b'o Ala barika da ka wale ɲuman dɔn ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ k'o dili danfɛnw na sɔn wɛrɛ ma kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam a n'a somɔgɔ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura la fo ka se lahara don ma yarabi an bɛ Ala ka ne ni aw ye o jamakulu la o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo a cɛman n'a musomanw ka foli fɔlɔfɔlɔ an karamɔgɔ la karamɔgɔ min y'a daminɛ kanalikɛla n'ale de ye dilanni kɛ ka datugulenw dayɛlɛ ka tiɲɛniw dilan an b'an karamɔgɔ fo a ka jamana kɔnɔ Côte d'Ivoire yan k'a kɔrɔla la ka ɲini Ala fɛ a nana hɛrɛ la cogo min na yarabi Ala ka ɲuman segin hɛrɛ la ten ka n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen fo a bɔkolo bɛɛ lajɛlen u y'a dilan ye o m'a tiɲɛ yarabi an ma Ala k'an ɲɛ mɛn a la jugu sago ni sago Ala k'a ni sago d'a ma Ala k'a wasa diɲɛ ani lahara Ala kana malo Ala kana labila o kɔfɛ ka an ka international fédération section sous section mɔgɔ mɔgɔ n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an b'an ka Sheikh Ayima fo a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen ka olu jamakulu bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ ka ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya jeunesse minnu bɛ yan dunan fɛn o fɛn n'o bɔra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka yan lasɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye musow tɔgɔra ka bɔ ka karamɔgɔ fo ka barika da ka tila ka wale ɲuman dɔn a kɛra anw ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ya rabbi an ma Ala ka jugu sago ni sago Ala ka karamɔgɔ sago k'a ye Ala ka wasa diɲɛ ni lahara a hami ye faso ko ye ya rabbi an ma faso Ala k'a suma Ala k'a kɔlɔsi Ala k'a latanga ka nabaga bɛɛ fo a nana hɛrɛ la cogo min Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin an b'a ɲini an ka autoritéw kɔ an b'u fo fo ka taa se an ka président république ma président Alassane Dramane Ouattara Ala ka hɛrɛ k'an ye kɛnɛya Ala k'a sabati ka dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ an ka jamana ye a ka dugawu kɛ dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen musow ko n'an y'ale ye an bɛ wasa an bɛ nisɔndiya a ka dugawu caman k'an ye an bɛ caman banna a ka dugawu k'an ye an yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye an b'a fɔ o yɔrɔ la assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin summa alhamdulillahi rabbil alamin summa alhamdulillahi rabbil alamin. An badenw an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn bi ye an ka donba ye
Nere Fas, Cheikh Ibrahim, imam central des grandes mosquées de Grand Bassam, qui est venu accompagner toute la famille Ndiaye et tous les musulmans de Côte d'Ivoire et de Grand Bassam. Pour notre très cher Cheikh Ousmane Chérif Madan Haïdara, notre guide, notre aimé, notre frère, qui ne cesse de nous magnifier en l'islam, en l'humanité, qui ne cherche à nous guider sur le droit chemin, qui nous apporte le sens de l'islam, le sens de la moralité et le sens de l'humanisme. Et cela nous convie pleinement en tant que des musulmans, des croyants, qui fait notre fierté dans le monde, en Afrique, je dirais partout dans ce monde. Il fait un modèle, un exemple que le monde entier doit s'en souvenir de ce grand homme d'esprit, d'idéologie. Il est un homme de qualité, exceptionnel, visionnaire, passionné, pardonneur, qui fit l'incarne de ce prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. C'est ce qui nous fascine, qu'on fait qu'aujourd'hui, on accepte d'être avec lui et d'être à ses côtés, le soutenir, corps et âme et corps, pour dire que nous sommes avec lui. On demeure avec lui, on sera avec lui, par sa conviction de l'idéologie islamique. Nous disons, Alhamdulillah, cette Côte d'Ivoire est chanceux, d'en trouver de grandes personnes, des hommes d'érudits, des hommes de Dieu, de valeur, qui viennent dans notre pays, qui viennent nous bénir. On est chanceux. Qui viennent prier pour la Côte d'Ivoire, on est chanceux. Pour prier pour le chef d'État et tous les habitants de Côte d'Ivoire, nous vous disons merci. Cet honneur que vous avez donné à la famille, à la communauté musulmane de Grand Bassam, nous sommes heureux et fiers. Nous compatirons avec toi tant qu'on vit. Tu es notre modèle, tu es notre exemple, et nous tombons avec l'amour du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et je suis là avec la voix de mon père, qui est cher Dr Al-Hajj Ibrahim, qui m'est cher de dire, tu es un enfant béni. Tu es un enfant que tu es là pour toute la Côte d'Ivoire. Pas pour être un enfant, mais c'est la manière de dire, vous êtes un grand homme d'idéologie. Et c'est ce qui a fait que tout ce monde, tu le draines, sans le chercher, sans le vouloir, parce que tu as été destiné pour ça. Et tu l'as suivi. Nous te disons merci. Au nom de la communauté, au nom de la famille, et nous serons toujours reconnaissants pour l'honneur que tu nous donnes et tu fais la fierté de ce monde. On vous dit merci. Et en cela, on ne va pas aller plus long. On a tout à prendre avec toi. C'est sur ces quelques mots qu'on va s'arrêter pour saluer tout le monde. Que la vie continue toujours à te faire de bonnes surprises. Qui te donne la longévité, la santé, cette grandeur que Dieu te donne, et toute ta famille, et tous tes descendants. On vous remercie. Ame engagé le chef. Nous engagé que Ambeka Shekilo. Parce que par le nom shérif, Allah le Koukourata. On ne demande pas être shérif, mais on est shérif. Allah le Kouké. Donc Allah Kaoum Robani Tanga Jamana Kono. Kana Jamana Kono Bi Amiro Mina. Kana Douou qui est Côte d'Ivoire. Mia et Fanaka Jamana. Ka Douou qui est président, ka gouverneur qui est gouvernement. Ambafou. Mogobe Wouli Kata Féminini. Nous, Nani Sorei Fei, Igaïna. Côte d'Ivoire, les Gaïna. Afrique, les Gaïna. Slamaya, les Gaïna. Slamaya, les Gaïna. Abe Mina, Dian Benyabala. Aka Nobo, Mokan, Kejiji Lakan. Ama fa, ama fa ba, ako ala anikra. Moufana Bambolo. Waman yuti illa wa rasula. Faqad faza fawzan azima. Ala ka dioro dama. Kuma chama be, mais moro de nous. Souvent quand ka kuma si ça fosini. Dote la doka. Adamade. Loni ni ba ki ake. Man nafabi. Oka boni fembe. Al ilmun mifta'un kullu babi. Moro be fem boboshila. Mais ka mi dom osoko boshila. Inna kaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ye
an ka sheikhu n'o ye Alhaji Njayi ni y'o a ka kumakan ye k'a ɲɛsin an fa ma ani an ka imamu n'o ye Imam Haidara Sherifu ye. Ni yɔrɔ nin baara min kɛla nin ye baara ye mun bɔla Njayilakaw la, mais jamana ni masacɛ fɔlɔ n'o ye président Ofoyi Boigny a ye Yakuba Njayi wele yan ka na dugawu kɛ jamana nin ye nin yɔrɔ kelen nin kan. Kuranɛ jigila an faw y'a fɔ an ɲɛna siɲɛ 4 yan 1960 terrain nin kɔnɔ yan. Donc ni an fa ani Ansar Din n'olu ka maaw ci tugun k'a ɲɛsin duni ma, o tɛ ko kura ye, o ye ko kɔrɔ le ye, o ma fili. Ya Rabbi, fɛn minnu fɔla a mɛtulo Ala k'a d'an ma. Côte d'Ivoire silamɛya Ala k'an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ala k'an sabati, Ala k'an fa mɛn an ɲɛna, Ala k'an fa mɛn an ɲɛna. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibina tahirin. Ibrahim Njayi, ale ye Laji Njayi fa ye, k'a fara Laji Njayi balimaw bɛɛ lajɛlen kan, k'a fara Basamukaw bɛɛ lajɛlen kan. Famille Njayi, Ala ka min nɔgɔya o ma, dugawu ɲini bolo ma. Adamaden bɛ nisɔndiya yira ni cogoya bɛɛ ye. I bɛ nisɔndiya yira ni kumakan ye, i b'a yira ni dɔn ye, i b'a yira ni pɔsi kɔnɔfɛn fana ye. Laji Njayi a ma se ka dɔn dɔrɔn de kɛ, sinon a ka yira ni kumakan ye. A sera ka fɛn min sɔrɔ ani a fa Cheikh Ibrahim Njayi a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen, o de bɛnna 10 millions. An ka parrain ka 10 millions de sɔrɔ. A ka bonya min di ko k'a di Ansar Din ma, Côte d'Ivoire Ansar Din, o de bɛnna dasi million 10. Karamɔgɔ Njayi a n'a ka famille ko k'a di Ansar ma. A b'a minɛ k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ. Nka nin ye yira de, hali bi Ala y'an bɛn sababa ma, Ala ye sababu ɲuman k'an ye, inshallah. Ka ɲini Ala fɛ Ala k'a sara. A ye karamɔgɔ bonya, Ala k'a bonya. Anu ye karamɔgɔ denw de ye. Ni mɔgɔ min ye an fa bonya, an tɛ sama bonya wɛrɛ nɔfɛ. An bɛ foli k'a ye. Ala k'a bɛn kelen ma. Sɔli ala rasulillah. Monsieur le Président du Conseil supérieur des imams de Côte d'Ivoire, représenté ici par mon aîné El Hadj Aboubakar Konaté. Monsieur l'imam de la grande mosquée Njayi de Grand Bassam, Cheikh Laji Njayi, parrain, Madame Sangaré, déléguée féminine, Monsieur Adama Sanogo, Mesdames et Messieurs les religieux. Je vois ici mon aîné Cheikh Malik Konaté, je vois aussi mon aîné et mon frère Cheikh Moufti Sogodoro. C'est un réel plaisir pour moi de prendre la parole ici, à cette grande rencontre de foi, de recueillement et de fraternité. Ma présence parmi vous procède d'un attachement sincère et profond à tout ce qui, dans notre pays, touche l'élévation de l'homme, touche la religion, touche le raffermissement des valeurs morales et la consolidation de la paix. Elle traduit également l'esprit particulier que je porte à la grande communauté musulmane de Côte d'Ivoire, mais aussi à la grande communauté ansardine de Côte d'Ivoire et de partout dans le monde. Elle traduit également la sincère relation que j'entretiens avec Cheikh Madame Cherif Haïdara, qui lors de son séjour passé m'a rendu une visite au Conseil économique, social, environnemental et culturel. Cheikh Haïdara, le président Akaolé te dit merci. Merci de l'avoir choisi comme haut parrain de cette grande cérémonie, de ce grand Maouloud. Cela démontre ta hauteur. Parce qu'il faut préciser que le président Akaolé est chrétien. Donc choisir un chrétien pour être le haut parrain de ce Maouloud, cela démontre votre grandeur, cela démontre votre grandeur spiritualité. Le président Dr Eugène Akaolé
me charge de vous demander des prières pour son Excellence El Hadj Alassane Ouattara et pour la Côte d'Ivoire. Le président Akaolé me demande de vous demander des prières pour les pays voisins de la Côte d'Ivoire, que sont le Mali, le Burkina et le Niger. Et le président Akaolé vous souhaite un très bon Maoulid. C'était le message du président Akaolé que j'ai écourté à cause du temps. Je vous remercie. Bonsoir, messieurs, dames. Je me présente, on m'appelle Don Antoine, chef de communauté dans le Bavé à Bobo-Notré. Vraiment, je vous remercie beaucoup. Et tout ce qu'on devait faire, on doit remercier le Seigneur qui a voulu aujourd'hui que nous sommes là. Et nous aussi, on demande à Seigneur pour bénir cette cérémonie. Notre frère Almam, l'homme de Dieu, qui s'est déplacé vers nous voir, pour que le Seigneur le bénisse, pour que la Côte d'Ivoire soit bénie, pour que l'amour qui est entre nous et les Ivoiriens et les Maliens, que ce soit amour profond. Vraiment, on remercie Almam qui est venu. Et d'après nous, on dit Akwaba. Et après encore, on dit bon retour. En tout cas, on vous remercie beaucoup aussi d'avoir pensé à nous. Nous sommes les chefs coutumiers, nous ne sommes pas les chefs du village. Nous n'avons pas de village ici. Mais comme, en tout cas, nos frères musulmans ont pensé à nous, on nous a invités, on les remercie beaucoup. Nous souhaitons à ce que l'amour qui est entre nous, que ce soit amour fraternel. En tout cas, que Dieu bénisse la Côte d'Ivoire. Je vous remercie. Bismillahirrahmanirrahim. Antlena herala ala kansi herala. Anyuma nana ala ka nyuma segi kademba nyuma soro. Bonsoir tout le monde. C'est un honneur et un immense privilège pour moi de prendre cet après-midi la parole au nom de la communauté malienne vivant en Côte d'Ivoire pour souhaiter la chaleureuse bienvenue au guide, au président du Haut Conseil islamique du Mali. Monsieur le Président, soyez le bienvenu. Iborigaso, Inanigaso, Inali Diarayen, Ambe ala deli Moumi Natola Soro, Kani Segintola Soro. C'est pour nous un énorme plaisir, car votre présence, au-delà de l'aspect spirituel, constitue un élément important pour renforcer davantage le ciment qui lie le Mali et la Côte d'Ivoire. L'occasion est donc bonne pour nous de vous demander de bien vouloir continuer et avec vous, tous les autres guides spirituels, à faire des prières pour le renforcement de cette unité. Le Mali et la Côte d'Ivoire ne sont et ne doivent faire qu'un seul pays. Aujourd'hui, il peut y avoir des difficultés, mais ces difficultés sont passagères. Donc ensemble, agissons pour que la paix revienne, pour que l'entente revienne entre les deux pays. Prions et continuons à poser des actes concrets pour que nous puissions davantage profiter de ces liens culturels, spirituels et séculaires qui lient le Mali et la Côte d'Ivoire. Comme on le dit, c'est les Djatigi ici, à Kouaba, Monsieur le Président, bon séjour et bon retour. Ambe Côte d'Ivoire nyamro fo olumu nyato malien beyan hera ni lafiala wa agaga nanana ni nyoko jamana anku fo ku wolu nyumandon. Merci aux autorités et à la communauté ivoirienne qui accueille si heureusement les millions de Maliens qui vivent en paix en Côte d'Ivoire. L'occasion est donc bonne pour que nous leur rendons grâce et nous leur remercions pour cette hospitalité légendaire. Akwaba, merci beaucoup. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse la Côte d'Ivoire
Que Dieu bénisse les peuples maliens et ivoiriens. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci. Aslamaw an jɔlen bɛ nin jɔyɔrɔ in na yan ka foli kɛ an karamɔgɔ la a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara. An karamɔgɔ an ɲɛmɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara. I ka kalandenw n'o ye wulu kalandenw ye Côte d'Ivoire kɔnɔ yan. A mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 83 ko k'i fo. Ko k'i fo. I ye walada min di an ma. A walada a ɲɛna an ma. Diɲɛna foyi fara mango ɲɔgɔn kan ka karamɔgɔ jamakulu bɔ. Nga ja ni adamaden ye Ala minɛ Ala b'i dɛmɛ. Karamɔgɔ seere ba 4 ko k'i fo I yɛrɛ kɛwale y'i seere an ye diɲɛ taama Gana Bulɛnkɛ dugutigi ko a bɛ fɛ k'i ye k'olu ka jamana na ko kalan de bɛ yen k'olu ye jaga sɛbɛlen ye k'u y'a ye ansaruw la ko mɔgɔ min ye mɔgɔw ladon tan ko an k'a tigi yira a la. Gabon pasteur a tun kan ka ye yan u y'a wele ko a den man kɛnɛ a ko k'i fo a ka discours b'an bolo yan. K'olu jamana na k'u ye silamɛw jate k'u nana ansaruw ye kuma min k'u ɲinɛna k'a fɔ ko ja mɔgɔw bɛ diɲɛ na tiɲɛ na minnu bɛ mɔgɔ wɛrɛw kanu ka tɛmɛ u yɛrɛ kun kan. An Côte d'Ivoire karamɔgɔw ko k'i fo. Ja ni jama jɛrɛla mɔgɔw bɛ sɔn ka tugu u dɔgɔninw kɔ karamɔgɔ I ka enseignement y'o kɛ. Mɔgɔkɔrɔbaw bɛ denmisɛnw lamɛn karamɔgɔ I ka walada y'o kɛ. N'a ye micro di seerew ma sini b'an sɔrɔ yan muso furulenw bɛ yan minnu n'u y'u majigi I ka kumakan kɔsɔn u furucɛw ye nafolotigiw bɛ yan minnu n'u kaarila u ka nafolow kɔ k'u ka duguw dɛmɛ I ka kumakan kɔsɔn karamɔgɔw bɛ yan minnu n'u ye bere t'u bolo wulu y'u ci. O tuma karamɔgɔw ko an bɛ dugawu ɲini fɛ karamɔgɔ I ka walada duɲɛ bɛ bɛn min ɲinina ni an bɛɛ kɛra comme an bɛ bɛn. An bɛ hɛrɛ min ɲini karamɔgɔ n'an bɛɛ kɛra comme an b'a sɔrɔ. O tuma I ka dugawu k'an ye an ye kunnawolo sɔrɔ n'i ye I ka karamɔgɔya ye I ka dugawu k'an ye I yɛrɛ ka kunnawolo sɔrɔ n'an ye I ka kalandenya ye. An b'a lɔdɔniya k'a fɔ nin sanga in de la an fana karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ 2 min lase an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Sahabatihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا. نعم. نكمتنا جنيا. أي. أكرموا من كمانا. O ye wasa kɛ nin kɛnɛ ninnu ye ɲɔn hinɛminɛ kɛnɛ de ye ani silamɛya kɔrɔta kɛnɛ ani ɲɔn dɔn kɛnɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kɛnɛ o la n'an sigira o la yan Côte d'Ivoire Abidjan an ka foli fɔlɔ an b'o ɲɛsin jamana kuntigi ma n'o ye El Hassan Dramane Ouattara an b'a fo k'a ka gouvernement fo k'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ fo o kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin an karamɔgɔw ma Côte d'Ivoire imamu sheikhow khalifaw diinɛ bolofara bɛɛ sunamɔgɔw an ka foli b'a bɛɛ ye u sara bi Ala bolo o kɔfɛ an ka nin sigi a denfa a n'a denba a n'a ɲɛmɔgɔ tɔw u sara bi Ala bolo Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye denfa o ye Njayi ye a n'a ka cɛkɔrɔba ani Njayila bɛɛ Ala k'u sara. O kɔfɛ an b'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an karamɔgɔ n'an ka seko ma n'o ye Konate ye u sara bɛ Ala bolo
n'an bɔra yen ne yɛrɛ bɛ tɔn min na n'o ye mufti ka jɛkulu ye mufti yɛrɛ bɛ n bolo yan n ka foli b'a ye a sara bɛ ala bolo kunu a sara bɛ ala bolo bi a sara bɛ ala bolo ala k'a sara hɛrɛ a nisɔn ka di n'an bɔra yen an karamɔgɔ bɛɛ an ka foli b'a bɛɛ ye an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɔ ala b'a dɔn a bɛɛ bonya b'an dusukun na yan o kɔfɛ an sumana ka fami an ka foli b'u bɛɛ ye Konatelakaw ani an ka alimanba ale yɛrɛ bɛ an fɛ kɛnɛ kan yan an ka foli b'u bɛɛ ye kuma surunya bɛɛ la ne ka kuma tɛna janya nin bɛɛ kɔfɛ n bɛ jamiyat ansarudinil islamiya fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada k'u ka cɛsiri ani jija la ala ka diinɛ dɛmɛni na o sara bɛ ala bolo an ka mali ɲɛmɔgɔw k'a daminɛ maliyɛn jɛkuluw kɛ ka ɲɛmɔgɔba la n'o ye sirifikɛ ye a ye bonya min k'an ye ala de b'a dɔn a sara bɛ ala bolo an ka foli bɛ an ka ambasadɛri ye ale de bɔra ka kuma sisan an bɛ dugawu kɛ ni Côte d'Ivoire ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ ala ka hɛrɛ caya an bɛ dugawu kɛ mali ye mali ala k'a kisi ala ka mali tanga ala ka n'a to janfa na mali Côte d'Ivoire ala k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kanu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma na kelenya tɛgɛ di ɲɔgɔn ma na ala de y'an fara ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna ma a tɛ se k'an fara ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲuman kɛ a bɛɛ sara bɛ ala de bolo mɛ kuma surunya na an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn silamɛya ye kelenya diinɛ de ye ni a gɛrɛla Ivoire karamɔgɔw la ka gɛrɛ Ivoire alimamiw na ka gɛrɛ Ivoire kodɔnnaw na diinɛ sira kan a y'u ɲininka ko diinɛ donna Côte d'Ivoire cogo di u b'a ɲɛfɔ aw ye muru m'a don yan bere m'a don yan neni m'a don yan silamɛya donna yan an y'a kalan histoire la cogo min na commerce sira kan ani yanga minnu taara kalan kɛ o karamɔgɔw nalen olu fana cɛsirila ka se ka silamɛya walankata Côte d'Ivoire kɔnɔ maa fa ti neni maa ba ti neni bere ti ci ma o de ye ala ka silamɛya ye ala ko de la ikraha fi din karabali tɛ diinɛ na n'a ka di ye kɛ silamɛ n'o m'i ja yɛrɛ min ma n'i ja o kɛ lahara a bɛ ɲɛnabɔ o la an b'an balima Ivoiriyɛnw fo jamana caman nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi Côte d'Ivoire Ivoiriyɛnw ka mawuludu kama an karamɔgɔ bɛɛ bɛ an bolo yan ninnu m'u yɛrɛ bonya nin bɛɛ ye cɛbaw de ye a bɛɛ y'a ka bonya bila ka na fara an kan k'u ka baara bila ka n'an dɛmɛ nin kɛnɛ in kan vraiment an kɔni tɛ se ka foyi fɔ an b'a fɔ dɔrɔn ko ala k'aw sara ala k'aw sara silamɛya jogo don an ka kira ye min fɔ an ye kira ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq ni Muhamadu cira de n kana jogo dilan alors kira min cira a kana jogo dilan n'i ko i bɛ jogo dilan jogo ɲuman kɔrɔ ye de ka walimuso to a tigi bolo ka wali nafolo to a tigi bolo ka hasidiya dabila ka tile ka kɛ ladiri ye n'o sabatira yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa ɲɛ de wallahi ni silamɛya tiɲɛ faamuna yɔrɔ o yɔrɔ ko a paratikɛla a yɔrɔ bɛ taa ɲɛ de o tɛ segin o la
nga kuma tɛna janya komi an ka laada la ni nin waati ninnu sera k'a fɔ dɔrɔn an sigira kira ka zigira de la kira ka bange ni zigira la o ye koba ye min faralen b'a kan an karamɔgɔw bi kɛnɛ kan yan minnu ni kɔlɔsi bi si o ni kɔlɔsi bi tile minnu ni sɔli bɛ ɲɔgɔn na u ni kalimatu tawhidu bɛ ɲɔgɔn na an'u dɛmɛbaaw olu mana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ ala ka dugawu jaabi dɔ bɛ yen musow bi yan olu ma jɛnɛya kɛ fiyewu cɛw bi yan musow bi yan kabini u ye ala ta mɛn n'u ko ala an sɔnna u m'u ka layidu janfa o caman bi yan olu kama an bɛ dugawu o dugawu kɛ yan a ti bin a ti bin dɛ mɛ nin waati surumani in kɔnɔ an bɛ miniti kelen dama ɲini. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin sanga in de la an fana an karamɔgɔ seyidi sheikh usman madan hayidara a ye yamaruyaw di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka miniti kelen ta ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an balima minnu ni olu tora siraban kasara la Côte d'Ivoire ni waati laban ninnu na o min kasara bonyana kosɛbɛ mɔgɔ 40 kɔ o de nin tora la ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin ma ala ka se ka jamana kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ka taa se a ɲɔgɔnna kɛra yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ kɔnɔna na ala ka bɛɛ lajɛlen kisi. ala ka hinɛw na ala ka yafu ma ala de y'a fɔ c'est-à-dire n bɛ fɛ ka min fɔ karamɔgɔw ye ani silamɛ bɛɛ ye diinɛ min b'i wele ko silamɛya karabali t'a la fiyewu maa ti diyagoya ka kɛ silamɛ ye nkalon don o t'an ka sɛbɛnbɛn foyi la a tɛ yen hali ni min ko a y'a ye hadisa dɔ la a hadisa kɔrɔ bi fɔ a ye a fili bɛ yɔrɔ min na o bɛ jira a la silamɛya ti bin maa kan ala de ko kuranɛ kɔnɔ a ko walaw sha'a rabbuka la'amana man fil ardi jami'an ala ko n'a y'ale ala ja ko dugumakolo mɔgɔ bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye nin ye kuranɛ aya de ye nin ye kuranɛ nin ye ala kumakan de ye kuranɛ ko n'a ye ala ja mɔgɔ si tɛ kɛ kafiri ye bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye o tuma na a ma ala ja bɛɛ ka kɛ silamɛ ye ni mɔgɔ min ko a ma ala ja bɛɛ ka kɛ silamɛ ye mɛ ne bɛ bila ala nɔ na a ye ne ja fo n ka mɔgɔw faga o ka kɛ silamɛ o tigi bɛ se ka jate silamɛya kɔnɔ a tɛ se ka jate a tɛ se ka jate silamɛya kɔnɔ o tuma na ala ko kira ma fa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin a ko muhamadu e bɛ mɔgɔw diyagoya f'u ka kɛ silamɛ ye wa m'o ordre d'i ma o ordre tɛ kira yɛrɛ bolo a ka mɔgɔ diyagoya ka kɛ silamɛ ye n bɛ fɛ k'a fɔ denmisɛnw ye u kana sɔn mɔgɔ k'u hakili sini anw ka diinɛ hinɛ diinɛ don makari diinɛ don ɲɔgɔn ka kɛ fanga ye mɔgɔw kan ko f'u ka tugu ala kɔ walima f'u k'i ka sira fɛ n bɛ min f'u ye dɔrɔn fa zakir bil quran man yakhafu minnu sirannen bɛ ni ala ka labɛn ka bila ɲɛ n'o ye janimɛ ye minnu bɛ siran ni ala ka kuma ɲɛ ani ladili ni bagabagali ɲɛ kuranɛ ɲɛfɔ olu ye mɛ n b'a fɔ i ka mɔgɔ force an ka kuranɛ in de fɔ n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn la ikraha fi din karabali tɛ anw ka silamɛya la nin ye ala kumakan de ye n'i ye tɔɲɔli ye silamɛ karamɔgɔ fɛ i ye tɔɲɔli ye silamɛ mɔgɔ fɛ i ye jogojuguya ye silamɛ mɔgɔ la a bɔra a yɛrɛ de la a bɛ diinɛ min na o ma bila a la o la nin kɛnɛ in kan vraiment an nisɔn ka di an fari fɔrinen don an karamɔgɔw yeli an kɛrɛfɛ ani an karamɔgɔ u ye baaraya ta ka di ale min ma n jayi n'a ka famille ala k'u sara hɛrɛ la
an ka mɛri fana bi yan waati korona kuma ma se ka d'ale ma nka an tila a bɛ interview la wonin dɔ kɔnɔ ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ mɔgɔw bɔyɔrɔ ka jan dɛ Côte d'Ivoire fan si tɛ yen min bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan u bɛɛ sara bɛ Ala bolo u ɲuman nana Ala k'u ɲuman segin Faransi Allemagne jamana in caman Congo u bɛɛ bi yan bɛɛ ye avion ta ka na nin kunbɛn u sara bɛ Ala de bolo mais n'Ala sɔnna sigi wɛrɛw kan ka ye an bolo an n'u cɛ min tɛ nin ye pour que an ka kuma ka ɲɔgɔn bilasira olu b'a bɛɛ dɔn foyi tɛ fu u tɛ min dɔn mais ɲɔgɔn hakili jigin dɔn Ala ko fa zakir in nafa'ati zikra sayazakar man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa mɔgɔw hakili jigin kunanji o bɛ sira minɛ nka Ala ye min da kunangoya kama o tɛ se ka sira minɛ an b'o fo an b'an karamɔgɔw fo Cheikh Sonta ale ma yan sɔrɔ mais a y'a ka denw bila ka na a n'a ka délégation sɔrɔ bɛ Ala bolo Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye jamana in n'o ye Côte d'Ivoire ye Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka kelenya don a kɔnɔ alors an yɛrɛ ka jamana n'o ye Mali ye an bɛ dugawu ɲini Ivoirien bɛɛ fɛ ka dugawu k'an ye Ala k'an kisi Ala k'an ka jamana bɔ bolo la Ala k'an ka jamana bɔ bolo la o la sisan an y'a fɔ cogo min na an bɛna miniti 2 kɛ k'an hamiw jira Ala la n'o dafara an bɛ sɔrɔ ka na dugawu kɛ ni Ala sɔnna dugawu min bɛ kɛ nin kɛnɛ ninnu kan anw kama tɛ dɛ cɛ dɔw bɛ sɔrɔ yan muso dɔw bɛ sɔrɔ yan walahi Ala b'a ko kama an bɛ min fɔ Ala ye a bɛ sɔn o tuma na an bɛ k'an ɲɛsin ni hami bɛ min na i ɲɛsin Ala ma i k'i ka hami yira miniti 2 dɔrɔn. Caman fɔra dɛ Ala k'a bɛɛ minɛ Ala k'a bɛɛ minɛ ayiwa comme an ka laada Jamiyati Ansarudine Islamiya ka laada an b'o latile yan an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ n t'i 2 fara Ala kan n t'i 2 fara Ala kan n t'i jɛnɛya kɛ n t'i sonyali kɛ n t'i den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ manil farj manil muhyi manil nasir manil kafi manil wahhab wahid la ilaha illallah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar افتح لنا ابواب رحمتك اللهم افتح لنا ابواب رحمتك وارزقنا من عندك رزقا واسعا كثيرا لا مقطوعة ولا ممنوعا انك على ما تشاء قدير واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bara in kun kɛra nin cogo in de la n'o ye Côte d'Ivoire Jamiyatul Ansarudine ale bolofaraba min bɛ yen nɔ u ka mawuludu min n'u y'a labɛn ka bɛn juillet kalo ale tile 25 ma san 2026 min ɲɛnamɛra an ka Mali Conseil Islamique ɲɛmaaba fɛ an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbal alamin dugawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ Ala k'u minɛ Ala k'a kɛ basigi ye Côte d'Ivoire ma Ala k'a kɛ basigi ye Mali ma Ala k'a kɛ basigi ye farafinna dugu bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu ta k'a ɲɛsin ni cɛkɔrɔba ɲuman in ma cɛkɔrɔba in a ye hɛrɛ min kanu ni diɲɛ Ala ka diɲɛma kɛ k'a dɔn a ye a bɛ wuli ka jɔn ni cɛsiri min na Ala k'a kɛnɛyaw d'a ma k'a fanga d'a ma Ala k'a kisi k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kisi ka foli lase Côte d'Ivoire
ansardin jama bɛɛ lajɛlen ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la ka Côte d'Ivoire diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo u ka kanu Cheikh Ousmane Madane Haidara la an tɛ ɲina Côte d'Ivoire a autoritéw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se a jamana ɲɛmɔgɔw ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Sherifila Jabaranin tɔgɔya la an b'a ɲini Ala fɛ ɲinantaw kɛra hɛrɛ la cogo min Ala k'an si jɔ ka san wɛrɛ taw yira an na baara ninnu bɛɛ lajɛlen k'a fara ɲɔgɔn kan ka a di an ma an balimakɛ Buya Kulibali ka taa se an ka correspondant min bɛ Côte d'Ivoire n'o ye Zakaria Dambele n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.